Bi arabado ye juye kalo tile 23 san 2025 aye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan Bamako News TV sanfɛ min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kurutunbagayogo fɛ. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw yira k'a fɔ an ka artiste n'o ye Mali dɔnkilidalabaw ye n'o bɛ tali kɛ Babani Kone, Mariam Ba ani Bigini Bagaga. Olu kɔni minɛna k'u don bɛrɛ la. Procureur du pôle national anti-cybercriminalité fɛ a yirala k'a fɔ ko ni saba bɛ minɛna kun kelen de la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɔgɔn jaabiw ni siraw kan bɔlɔlɔsiraw fɛ ani fana ka hakilina jugu ta k'o don denmisɛnninw na k'olu kɔni ka kiiritigɛw bolo dalen don ka bila septembre kalo tile 4 san 2025 nata. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye an ka finitigiw ka kunnafoni di so ni o ye Jurfa ye o maa ɲɛmaa dankan Colonel Mariam Sagara ale ye laseli dɔ kɛ Mali jabarani soba kan ka bɛn ni tarata ye juye kalo tile 22 san 2025 kunnafoni min senfɛ a b'a yira k'a fɔ k'u ye Bamaci tigilamɔgɔw ka kɛlɛkɛminɛ caman minɛ kɛlɛkɛminɛ minnu tun bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na di Bamaci tigilamɔgɔw ma yaasa u ka se ka kɛlɛ ta ka bin Mali jamana kan. An ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso ni o ye état-major général des armées ale ye laseli kɛ fɛn min bɛ tali kɛ an ka Mali sɔrɔdasiw olu ka wulikajɔ kɔnɔ u sera ka Bamaci wale dɔ kunbɛn n'o bɛ tali kɛ mugujugu min dara u fɛ min ni Gundam cɛ bɛ taa kilomɛtiri 35 bɔ ɲɔgɔnko la n'o ye Kir o dugu kɔnɔ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la ka sanga ni kunun juye kalo tile 22 san 2025 ka kɛ ni an ka cɛdenw olu ka cɛsiriw ye olu sera ka Bamaci tigilamɔgɔw bolofɛnw tiɲɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ pick-up 1 moto maramafɛn caman ani PKM 1 état-major général des armées ale ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔsilakaw ma ka kɛ n'u ka baara ɲumanw ye. État-major général des armées a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔnɔdenw hakili lasigi ani fana k'u na to ɲininiw ani baaraw la yaasa ka se ka dankari Bamaci tigilamɔgɔw la. Kunun tarata juye kalo tile 22 san 2025 an ka jamanakuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale ye cɛ fɔ ani kanbɛn sabatili malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakilina jagabɔ minnu tun bɛ ka kɛ o kan ni o ye projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation ye o gafew faralen ɲɔgɔn kan ale ye o sɔrɔ CCB o kɔnɔna la kunun ko nin gafew min talen filɛ ka di jamanakuntigi ma i b'a ye k'a fɔ gafe in bɛ tali kɛ dakun 16 de la artikili 106 de b'a kɔnɔ ko nin gafe kɔnɔ kumaw caman bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka yeta jamana ɲɛta sabatili la. Ka kɛ ni plateforme digitale et de l'émission Groupe Action ye ale kɔni baara nudunniw kɛra ka bɛn ni kunun tarata ye juye kalo tile 22 san 2025 n'ale bonya n'a karama tun bɛ an ka minisiri ɲɛmaa bolo ni o ye général de division Abdulaye Mayiga ye ni a seriyalen tun don gouvernement maaw fɛ ani ka fara u ka chargé de communication maaw kan ko nin kɛnɛ in sigili kɛra sababu ye ka se ka gouvernement maaw ka bɔlɔlɔsira o ɲɛdakuraw yira maaw la ni o ye Dugube gouvernement ML ye. Gouvernement maaw ka nin bɔlɔlɔ lasɔrɔ sira kura in ni o ye plateforme ye a kan i bɛ se ka bɔlɔlɔ sira caman sɔrɔ yen nɔ i n'a fɔ Facebook, chaîne YouTube ani X n'ale yɛrɛ tɔgɔkɔrɔ ye Twitter ye ka fara TikTok kan o kɛra kuma ye minnu ɲɛfɔra gouvernement ka bɔlɔlɔsira labaaralikɛla fɛ ni o ye Ibrahim Traoré. Min bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana, Mali jamana ani Niger jamana ma hakili dugu carilen minnu bɛ yen nɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun sɔgɔma Niamey ni o ye Niger faba ye yaasa ka se ka taa sigi kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ u ka warimaraso min bɛna bila sen kan ni o ye BCID ye o baaraw la ko u ka nin ɲɔgɔn ye in yɛrɛ n'a ye tile 3 baara kun don a bɛ tugu baara min na o de ye nin jamana 3 in minisiriw ka sigi min kɛra Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a minisiriw minnu ka baara bɛnnen don sɔrɔ bosotigiw ma. Ka sanga ni sirabana kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana minisiri lata min ka baara ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko ani an ka laadalako sabatili ma Dr Mahamadou Kone ale ye o ni sida o jɛkulu maa dɔw bisimila ka fara Maroc lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen o fana kan k'u ka nin ɲɔgɔn ye a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye ka se ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se alimamiw ma yaasa olu ka kɛ maaw ye minnu na se ka kunnafoniya jɛlen di sigidalamaw ma ani k'u lafaamuya sirabana kɛlɛli cogow la. Ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.